ne filɛbagaw ko di basi foyi tɛ aw la k'an jumɛn b'aw la ko bɛɛ lajɛlen ka ɲi ok aw bɛ ka Mali kunnafoni.net TV de lajɛ nin wagati in na an bɛ dankɔrɔba kɛnɛ de kɔnɔ an y'a fɔ ɲɛna mɔgɔ mɔgɔ de bɛ yen nɔ ni boloden ŋɔni t'an dɔw min nɛgɛ ni kɛra dɔkɛla ye dɔrɔn i ye dankɔrɔba belebele dɔ ye an bolo o kɔnɔna na bi ani dankɔrɔba dɔ bɛna baro kɛ ne ko est-ce que Siraniw bɛ yan Siraniw ka ko bɛ cogo di ko bɛɛ lajɛlen ka ɲi d'accord ani maa min bɛ ɲɔgɔn bolo Sirani don donc an bɛna ka na kuma barani tengu a la an bɛ se k'a dɔn Sirani yɛrɛ ye jɔn ye parce que ne dan ye Sirani dɔrɔn de ne tɛna se ka caman fɔ ka tɛmɛ o kan nka n b'a fɔ na belebele don dɛ Sirani ça va ça va ko basi foyi tɛ basi foyi tɛ na ko bɛɛ ka ɲi ko bɛɛ ka ɲi kojugu e k'i na kan yira ne na tan de ne ka dɔn ko Sirani yɛrɛ de donna kɛnɛ kɔnɔ Ala ni kira ye fama ye sira fɔlɔ bi di Ala Ala ni kira ye fama ye sira fɔlɔ bi di Ala tɔgɔ la ngɔlɔma da i la Ala taala le sira fɔlɔ bi di Ala tɔgɔ la ngɔlɔma da i la d'accord Mali Siraniw farafinna ni farajɛla ni aw bɛɛ lajɛlen ni yɔrɔ ye ok Sirani Sirani yɛrɛ ye jɔn ye ok donc ne de don Sirani Jabate mais précisément mon nom est Atoumata Jabate parce que ni koko Sirani o ye badenmuso fɔlɔ de donc ne ye n badenmuso fɔlɔ de donc je m'appelle Atoumata Jabate dite Sirani la sirène mondaine voilà ko bɛ yen dɛ bi ta in ma nɔgɔn dɛ et puis encore a b'a kalama fɛn dɔ bɛ yen nɔ Hatumata Fanta nin bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ Fatumata Zahara la ko bɛ yen nɔ dɛ Hatumata ok donc an b'a f'i ɲɛna k'e bisimila an bɛna don baro kɔnɔ Hatumata yɛrɛ i kɛra dɔnkilidala ye i ye Jabate ye mɔgɔ dɔ bɛ bɔ fɛn dɔ la i tɛ k'a ye i ka dɔnkilida nana cogo di ok ne bɔra la yɛrɛ de parce que ne bɔra jeliduba de kɔnɔ je pense que bɛɛ lajɛlen bɛ Jeliba Sisoko dɔn Jeliba Sisoko mɔden de ye ne ye ne fa de ye Faransi jelikuntigi ye n'o ye Tuntu Jabate voilà donc ale marakaw de b'a dɔn kosɛbɛ mais je pense que mɔgɔ caman bɛ DG dɔn donc n'i ko DG dɔrɔn kuma bɛ filɛ voilà donc je suis sortie dedans même voilà donc ne bɔra a kɔnɔ yɛrɛ de voilà mais i ka dɔnkilida nana cogo di bon ne tun tɛ dɔnkilida kɛ fɔlɔ ne tun ye musicienne de ye ne tun bɛ jɛmɛ de fɔ fɔlɔ awɔ ni tubabu de tun bɛ jɛmɛ fɔ donc n ye tournée caman kɛ attends oui Hatumata i jo tɛ nin na dɛ fale y'a mɛn ne jɛnbi bon non n y'o dabila n fa ko n k'o dabila i y'o bila awɔ n y'o bila sinon an kun b'a an kun b'a yir'u la ko Fatumata tɔgɔ bɛ ko caman non an k'o to yen sa d'accord donc voilà dɔnkilida in n kun bɛ jɛmɛ fɔ de kɛ donc après o nana n ye dɔnkilida kɛ n ye tournéw kɛ donc voilà jeliya nana ten de voilà mais sinon ne fa ka du kɔnɔ kɔni i bɛ se da la dɔrɔn a b'a f'i ye k'an ka tubabukan to yen marakakan ou bien bamanankan awɔ mais ni ne ko n ko e ni ne ka foli kɛ sisan nɔ Karingo isogo no an ɲimɛ ka a bɔra n dɔnko la parce que ne bɛ min dɔn dɔrɔn Karingo kibaru lemunu kibaru yawuri an ka kaɲi tɛ sa an ka kaɲi tɛ ne bɛ ka taa yɔrɔ min o bɔra ne dɔnko la non nin fana ye fɛnba de ye yɔrɔ dɛ awɔ d'accord fɛnba de don ok Sirani dɔnkilida ko bɛ cogo min na bi a ma nɔgɔn a ka nɔgɔn mais précisément e bɛ genre jumɛn kɛ i bɛ jeli genre de kɛ ou bien bamanan genre ok dɔnkilida a ka nɔgɔn a ma nɔgɔn c'est vraiment pas facile mais ne yɛrɛ ka spécialité ye bamanan dɔnkili yɛrɛ de ye awɔ après n bɛ jeliya fana kɛ de côté mais n ka spécialité yɛrɛ ye bamanan dɔnkili de ye e ka fitinin kɔri min ta Mashikani de toa da kolila koli jugumai anw de b'a la jeli dennu b'a la anw de b'a la fina dennu b'a la an ka taa awɔ Sirani an ka taa min an tɛ taa concert la le 12 d'accord awɔ le 12 concert bɛ yen kɛ le 12 février la nuit du Saint-Valentin Sirani bɛ yen faut qu'an ka yira Bamakokaw la de ko Faransikaw fana kan bɛ se ko la a bɛ yɔrɔ jumɛn de a bɛ Cikɛnja ka yɔrɔ la radio libre la
yɔrɔ in na ɲama kɔrɔ awɔ c'était une CF là e m'o mɛn a dun kuma bɛ dugu la dɛ ne ma bɔ kalama ko i sirannen o kɔrɔ ye ko ne yɛrɛ vitera sa kɛ non e bɛ ta kɛ yen de donc a banna ok siranin baara in kɔnɔ awɔ i y'a daminɛ wagati jumɛn ka na se sisan ma j'ai commencé depuis l'âge de 8 ans depuis l'âge de 8 ans jusqu'à présent b'a la mais aujourd'hui j'ai 30 ans tabarikala 8 ans 30 ans awɔ cɛ est-ce que n'o bɔra caméraman si la bɛrɛ bɛ to i bɛrɛ tɛ to dɛ ouais awɔ n b'a la n bɛ n ka jeliya kɛ n bɛ n ka sumu kɛ et à côté aussi je suis fonctionnaire je travaille avec la mairie de Paris d'accord voilà tabarikala sinon n da tun bɛna sa yɔrɔnin ma mais yan'o bɛɛ cɛ siranin ye kalan dɔ kɛ yan awɔ n ye kalan kɛ bon a ma taa yɔrɔ jan na mais n ye kalan kɛ mais dɔnkilida ma tiɲɛ non a ma tiɲɛ vraiment je suis partie jusqu'à mon BEP secrétariat comptable ouais d'accord voilà félicitations à la merci an bɛ taa ɲɛfɛ siranin e ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ dɔnkilida kɔnɔ komi i yɛrɛ bɔra du kɔnɔ awɔ bon n ye gɛlɛya sɔrɔ n ma gɛlɛya sɔrɔ bon comme anw ye denmisɛnninw de ye an tɛ se k'a fɔ k'an ye gɛlɛya sɔrɔ fɔlɔ parce que on n'est pas encore arrivé encore on est sur le chemin mais je vois pas non non fɔlɔ pour l'instant je sais que au cours ça va venir ça c'est sûr ala k'an cɛ janya amina yarabi sirani album b'i bolo baara daminɛ ni sisan cɛ bon album tɛ n bolo fɔlɔ mais a bɛ sira kan voilà a bɛ sira kan donc o b'a yira k'a fɔ k'a baara bɛ sen na a baara bɛ sen na oui awɔ awɔ mais i ka baara daminɛ ni sisan ni ɲɔgɔn cɛ i ni mɔgɔ dɔw ye baara kɛ awɔ ni Amadou Sodia ye baara kɛ l'artiste Amadou Sodia de la Guinée donc n'a bɛ k'a lajɛ nin yɔrɔ in na je lui fais plein de gros bisous n'ale ye baara kɛ ni Amadou ye Mariam ye baara kɛ ani Oumou Sangaré j'ai fait pas mal de tournées avec elle voilà donc baara daminɛ ni bi fɛnɛ ni ɲɔgɔn cɛla la hali sisan nɔ an bɛ ka carrière du kɔnɔna la awɔ i ye fɛn jumɛn sɔrɔ min kɛra i yɛrɛ diyaɲɛ ko ye genre dɔ nɔgɔya quoi nɔgɔya jumɛn i ye nɔgɔya jumɛn sɔrɔ baara in kɔnɔ bon nɔgɔya i b'a dɔn anw bɛ kɔ kan nous à Paris c'est vraiment pas facile anw yɛrɛ ka studio sara c'est très très cher ouais c'est très très cher donc ODA c'est ça qui complique un peu la chose mais sinon ça va mais aw ka baara kɛcogo ani Mali la yan studio baara kɛcogo a bɛɛ ye kelen a bɛɛ ye kelen mais a ka nɔgɔya a ka nɔgɔya vraiment minnu bɛ la yen nɔ maliyɛnw tɛ si maliyɛnw don mais a bɛɛ tɛ taa ni wari tɛ et ça coûte très très cher anw ka studio baara ça compte heure par heure une heure tu peux payer une telle bon une journée ça coûte très très cher très très cher ouais d'accord a ma nɔgɔn awa sirani dɔnkilida ma nɔgɔn maakɔrɔw ka dɔnkilida tagabolo kunu ani an denmisɛnninw ta tagabolo bi est-ce que différence b'a la i bolo bon différence b'a la kojugu awɔ différence il y a beaucoup de différence parce que anw ka génération la sisan n'i ma jarabi dɔnkili da mɔgɔw tɛ content awɔ moi je sais que ne mɔna jeli duba de kɔnɔ ne fa ni ne ko sango bɛ jarabi dɔnkili da a tɛna sɔn awɔ parce que ale b'an sigi de ta a bɛ tariku de fɔ anw ye jaraw bɔra fɛn min na jabatew an nana cogoya min na o de don mais sisan ne bɛ t'i jatigi baro kɔni i b'a la choix de dɔɔni tu vois ne fa kɔni n'a bɛ taa jatigi baro a b'a fɔ a bɔra minnu na fɔlɔ fɔlɔ a depuis bamanankan ka gɛlɛn quoi voilà o de bɛ fɔ olu ye ko minnu kɛ awɔ mais i b'a dɔn bi bon parce que anw yɛrɛ filɛ ne yɛrɛ bakun filɛ pour que ka ne ka wari sɔrɔ f'i ka madame fɔ voilà o de don tu vois donc o de don n'i ma madame yi fɔ dɔrɔn non a fadi tɛ bɔ ɲɔgɔn na mais e yɛrɛ fɛ sisan madame yi fɔli ani bɔkolow olu ye koba minnu kɛ k'olu f'i ye quel est le plus important c'est le plus important c'est la première phrase que tu viens de dire ibokolo ouais je pense que c'est ça ayiwa i bɛ mun fɔ an ka maliyɛn musow ye bon toujours an bɛ tile min na bi n'i taara mɔgɔ hali kɔɲɔyɔrɔw la n'i ye mɔgɔ minnu fasa da an b'a ye artistes c'est-à-dire san dɔnkili laban bɛɛ bɛ ka kɛ hali concert kɛ kɛnɛw kan madame Jabate madame Traoré Sori madame Traoré bon n'i m'o fɔ dɔrɔn
o tɛ dɔw yɛrɛ ka wari tɛ d'i ma. awɔ bon moi je pense que an bɛ se k'olu fana kɛ mais an kana ɲinɛ an danbe kɔ moi c'est ce que je peux dire seulement an kana ɲinɛ c'est tout voilà. ne ko Sirani baara in yɛrɛ kɔnɔ mun de ka di ye dɛ. baara in yɛrɛ kɔnɔ comment ça dis-moi. fɛn jumɛn de ka di art milieu yɛrɛ kɔnɔ. i ka baara yɛrɛ taabolo la. fɛn bɛɛ ka di ne ye dɛ ne yɛrɛ ye chocholen de tant tɛ ne bolo ne yɛrɛ chocholen don donc j'aime tout franchement j'aime beaucoup ne yɛrɛ kun découragera yɛrɛ de mais j'ai fait une très très belle rencontre à Bamako ici qui est mondiale vraiment quand au français il m'envoie des messages tu as de l'avenir Sirani vas-y sinon ne yɛrɛ kun découragera parce que je peux dire que j'ai pas encore fait ma carrière mais je me suis débrouillée toute seule jusqu'à aujourd'hui. Voilà. Mais c'est ça non. Goyani ko bi no. Peut-être bara tagabolo la. Mɔgɔ dɔw bɛ fɛn dɔw kɛ. A bɛ se ka kɛ artiste yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ fɛn dɔw bi no. Minnu man di ye. Bon. Ne tɛ se ka n da bila o la dɛ. Prépa. Ko ka gɛlɛn. Bi ni mi kuma cogo dɔ a maɲi. Awɔ. O bɛ mun de bɛ yen nɔ n'a kɛra e yɛrɛ la n'a b'i tɔɔrɔ. Bon, moi, je suis quelqu'un, je rigole beaucoup. Maintenant, c'est la bara yoromadron. Je freine. Voilà. Donc, bara kadiye. Ah ouais. Amandiye klonga kake bara. Non, ça, j'aime pas. Ni soben na ibe sobeta. Ouais, je suis quelqu'un, je rigole beaucoup. Maintenant, c'est la bara madron. Anga barake. Anga barake. C'est tout. Sinima siningene. Dona nataw kono. Sirani ka rêve fait jumɛn de. Mon rêve, c'est que, ne ka rêve ka ca dɛ. Awɔ, bɛɛ de ka ne tɔgɔ fɔ. Bɛɛ de ka ne tɔgɔ fɔ. Et je le dis souvent à ma mère, je dis ngo ne ba ye Alima de, Alima Damba. N b'a fɔ Alima, ngo ni ne kɛra ne ye star ye dɛ. N'aw t'a profiter ne na. Ne kɛra star ye don min na, hali ka maga ne na, aw tɛ maga ne na. Donc ne dis, franchement, c'est un rêve. Et j'aimerais bien qu'un jour, pourquoi pas à Bamako, il y a une grande pancarte où il y a ma photo, on me voit quoi. C'est mon rêve. D'accord. Alima, tu veux nyana kosobe. Mais Alima ka barani dongli da ote nyonchi. Barani dongli da. Non, ate nyonchi parce que moi je travaille du lundi au vendredi et samedi et dimanche menga konyoke. Ah ouais. D'accord. Mais ni tourner on a ça non quoi Alima ka ta tourner na. Je me mets en congé. Okay. Voilà. À congé sur la Tégalea. Non, à Tégalea. À Tégalea. Alima. Sirani. Sirani. Ah oh. Pardon. Oui. Afara ko dumuni do kadi kosobe. Je sais pas. Doya fone de. Tu as fait. Ika fanu. Ko sho kadi ko du. Awo sho kadi. Fɛn wɛrɛ b'o ka ɲɛ dɛ u saba fɛn saba de don i saba bɛɛ sɔ kɔni b'a la sɔ b'a la donc a tigi ma fili lafere yaa ani to wa bunana fana o ye fɔyɔ de juma o juma Bamakɔ ne bɛ fɔyɔ dun mais u bɛ ka fɛn dɔ fɔ to kan dɛ mun ko to bɛ maa daw la ban non o tɛ tiɲɛ ye ni ne ye to dun dɔrɔn dɔ bɛ ne wele ko ne ka taa sumu na to jɔn y'o f'i ye fɔlɔ tiɲɛ de don wa awa n t'o dabila ko to ma ye a tigi ko k'ale tɛ to dun burusi kɔnɔ awɔ ka tila ka na dun Bamakɔ mais e to dun Mali la awɔ e taara France e tun bɛ to dun ye n ko ne yɛrɛ de bɛ to dilan kɛ France awɔ ne yɛrɛ bɛ n ka to dilan ka tila ka segin ka na Mali la awɔ ka to dun tuguni awɔ ne kɔrɔmuso dɔ bɛ yen o bɛ to ka to tobi ne ye don o don yarɔ n'o ye Mariam ye a yɛrɛ bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan nɔ donc e ko an tɛna ci bila cɛ ma a ka to dun pour que a ka to dun dɛ ne bɛ min fɔ a ye n'a bɛ k'a lajɛ to dun ne fa to ka ɲi kojugu ok awɔ Sirani oui komi i yɛrɛ ye Sirani ye awɔ ne b'a fɔ i ka fasa dumanba dɔ de da Siraniw na Ala problème t'a la fasa bɛ da Siraniw na Sirani ko in dɛ ne yɛrɛ kɔni tɛ sira ye mais non siraw ka ɲi dɛ ni siraw kun ma wuli est ce que kunbaw ni hɛnda ci kun bɛ wuli ani lagariw du denmuso fɔlɔ kabako de kɔnɔ wa n'u sɔnna fɛn bɛɛ bɛ ɲa fɛn bɛɛ bɛ ɲa awɔ ne yɛrɛ ba b'o de fɔ ne ko sira ko ni banna dɔrɔn k'a ma ɲi dɛ a bɛɛ bɛ tiɲɛ to ka sɔn voilà
Same ame sira dongli duman ka duma dongli duman ba do da sira la awo ne rabe ka dongé Allah iye sirani ma kote sa ma kote tinyana sara yelena sirala aw sago beke jugulu kumana dabali tigilu kumana jugulu kumana dabali tigilu kumana iye sirani ma kote sa ma kote tinyana sara yelena sirala aw sago beke ala ma balola bana bana sega dongli da awo mesi wow ikan kadi yere di awo sirani ne ko sisa ne ga sirani wolo dron mo sirani ne ba fe ka ta ne ga sumu ke da awo ko be ke chukodi problème fosi tala sirani be de fredi abana awo to fuita ko fe fosi ta ko fe geleyati fosi lo ti ni yele awo la joie parce que ari faransi ne jatugu yere bazi baw ye marakawri n'est-ce pas awo marakaw be to ka ne wele meta ne te nga prix for marakawi nta fo ay ni ndian ni folikela mbeta mba fo dunande dunde ayo son menere na wi fait mi soro menere je suis quelqu'un à la base debi ka sumun ke me alaba yere ba foko est-ce que sirani yere est-ce que ça va parce que nere non je suis chaude yaro ouais ambiance généralement Fatma ta to fa ouais abete à Paris même on m'appelle l'ambianceuse akun saleni manchare ou bien nye kumuleni Fatma ta to nye kumuleni oui yere de manne muso kun sale yere manne ayi ati yere Fatma ta to la awo ngone muso kai sanche la yeah awo voilà il faut qu'en fait kan yere fo dori parce que ça na wusuna ka sa doro ana regard kabana regard yere fatoi ko rivinare OK atmata lo ngana seve ça seve kana tlo ça on va en profiter ka fo anga fanoué le 12 février ni masai manga joana anga nyon soro chicken jafa ko likero la anga ta kata bladana fo iti no ni sondiate ni mi sindara mi sinka wa sama ka ba ko ya fama apana ka shuke nyela jela kanja ka soro ka tasu kela tala wa tala j'espère que do ali police ou te bo non madala de fo ni mi mata chicken jakaro la parce que en plus de sa maestro bilibili ba udi binakay ko di sa awo maestro bilibili ba udi binakay ameska fo jili jare bébé majari do majari chegimba n'est-ce pas o de chef d'orchestre oui donc daw chaman babala astunya me de soirée marraine ko farane ka baroni kanoe Adam Jawne asabana o ilala arbier ne reka suraka musu ko bi no re awo donc ne bala ni wele bla bela jele ma bere ka bo le 12 voilà première partie au beke nyere benga choqué du début jusqu'à la fin faut qu'on aille d'abord ma kuka ulari quand fana amese fin dola awo parika o kamese fin dola ado awo me sabara nyini alinga sabara tigera meta odo neta ay strani meta ita donc ame foli di nyoma awo foli kan laba min bi bolo ka ke ijatigi wi awo mais sirani de bo manando ndi kuinde awo adana kilen drone ma se flala o awo c'est-à-dire Malik kunafoni flene era waro Malik kunafoni be barala awo Malik kunafoni technicien be barake cameraman be barake animatrice animateur be bien donc me fait ga façade mando de Malik kunafona ba mana ndonglela awo ala problème fosta la bosane ko da folo me fola se njatiki bela jilema sirani kanumbagaw munu be koka anu munu be yanom be bela jilenfo donc ne de sirani jabate me nyuma wagefo depuis faransi be mbalema o bela jilenfo franchement ni be fin na nya kono Mali ni ba fait ka don ibena Mali la donc Mali yere de ba ka artiste sangorota di auma ni rabado ni be France ni be baradeke on n'a pas de valeur mais ni be na Bamako tu sens que tu es quelqu'un tu sens que tu es quelqu'un donc du combe fait la sin kanumbaro bella jelema voilà d'accord donc c'est ça na metane jumane kadi bamana dongli jumane kadi fone ça aisa awo sarani era kala jadi yo
Ay yɛrɛ ko bila o an ye marakaw fo maraka dɔnkili ma da o sirani awɔ maraka dɔnkili ma da bon ne maraka de mais maraka dɔnkili nu an bɛ se ka an ko o bila awɔ non an bɛ se k'o ta dɛ n bɛ minnu fɔ n ka sumun na olu ye danger dɔ ye dɛ ko de sa e k'o dɔ fɔ ta julari tanu katu adi kitun jaba ti wotele nyaga ci wotele khati nyaga kama ngadi wajama maraka dinundo walendaga ay tonga maraka din wele soni kunguche sojera chedo la wula mandila maraka denu nebi ngana wele ngana mangana mani ngana tekele julari tanu katu adi kitun jaba ti wotele nyaga woyo gati nyaga kama ngadi wajama wala yijula do walendaga ayo no ibe sala maraka kan ka tɛgɛrɛ fɔ ne yɛrɛ kunna awa ok sirati ni diyara n ye awɔ an bɛ foli bila i la ka foli bila diɲɛ maraka bɛɛ lajɛlen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ne yɛrɛ Fɛntaji Ko da tɛ ne bolo ka marakaw wale ɲuman dɔn et surtout Bagunu marakaw Bagunu marakaw kɛra ne Fɛntaji Ko fɛ trop yala mun ne mɔna ne bolo o bɔra Bagunu de tu vois wallahi bonya de bɛ karama de bɛ bifɛ de bɛ c'est-à-dire n'u kɛra i fɛ dɔrɔn u t'i bila donc n bɛ n profiter ka kuku kɛ Bagunu maraka bɛɛ lajɛlen na n bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen wale ɲuman dɔn sirani sababuya la sirani donc an tɛ folikan laban di ɲɔgɔn ma k'a fɔ kanubagaw ye an ka ɲɔgɔn sɔrɔ Tigani Jakayɔrɔ la le 12 inchallah ni masa in b'an ka jɔnya jɔ an na ka f'u ɲɛna ko nin ye sirani an ka plateau kan Atumata Jabate Kala Jula Sango n ko ne ma waso ye mɔgɔla ka ninnu bɔ sabali sa a daminɛnen tɛ ne n ko a fitinin fara kunbaba kan bɛɛ de bɛ waso a bɛɛ de bɛ waso olu yɛrɛ ka terme ko ka sanu bila kɔlɔn kɔnɔ ka wari k'a ta juru ye mais min fɔ le 12 dɛ ne ka dɔnkili fɔlɔ ye waso yɛrɛ de awɔ lɛn bɛ sirani na dɛ donc yalasa mɔgɔ ka se ka lɛnko in kun n'a ɲɛɲɛ n'a wasoko ɲɛ dɔn Bamakɔ babani de tɛ lɛn kɛ yan ne ta ka jugu ni babani ko di sa awɔ a sirani ko don o kuma na sirani ko don babani yɛrɛ b'a lajɛ de ko e sirani ko e ka lɛn cayara dɛ u ma fosi y'a la fɔlɔ ko di sa ne a fɛn bɛɛ de bɛ bouger kamaw kunkolo a bɛɛ de bɛ bouger donc n'a b'a fɛ k'a tɔ ye dɔrɔn an ka ɲɔgɔn sɔrɔ Tigani Jakayɔrɔ la kanubagaw ni kun y'a ye dankɔrɔba kɛnɛ kɔnɔ ni masa in b'an ka jɔnya jɔ an na don n'a nataw la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ wɛrɛ kan bi an ni sirani tun bɛ baro la n'o ye Hatumata Jabate ye an b'a fɔ aw ɲɛna ko aw k'an bɛn diɲɛ don duman dɔ la